Ambalmao Oniantma, Abalamso Madame Sissi Ramata Sissoko, Anaoba Tantira Kabo Atlanta, États-Unis. Bié Dimashi Doye, décembre Kalotle Moua Aneduru, le 25 décembre 2022, Kamalien Befo Malikono Ane Malikoka. Nao Hakli Bala abe Kalotani Sababo, Anga association changement au Mali. Anye Barado Damine Malila, Kabamako Suguba Dabanani Sania, Choufe, Ane Tlefe, Walsa, Afana Kaseka An Yorodu, Jamana Jolila. Anyoke, bari amba do ko jamana te joni jamana nyama udoroni. Amba do jamana dion ni robala. Ode kama changement o Mali mo fara nyon kan. Ka hakil na falen ke ka fo, am se ka si groupe ka kuma shuni tle. Men nanye kodo sigi senga ka ke, am se ka jamana dion son hakilila barake chuguke. Anyoke parce que laidu dumi anyata. Changement o Mali sigira to mama asigira kankele neka. Ka jamana tabulo yelema o la nya fo ko changement au Mali ka yelema do jamana tabulo kono yelema ti se ka do no ya so jamana do ma barake physiquement kuma kan am se ka kuma mais il faut ka nga kodo ok anyo ok parce que an la do de ta jamana do nyi an la do de ta jamana yi o la nyu barake o barayi mi anya damne projet pilote to kana o kora ide sembla bara anya ke de ka recherche ka nyeni ka famu mune bisaka ke pour que saka jamana deme akaseka sania anyo laiduta o de banabi do angu be faka o de compte rendu ke awi wasa aka famu bara inkera chugomi. Voilà, donc anya damine novembre 2021 akera mun se fait anya yeko jamana nokolendo ango anga franyonka en tant que membre d'une association minga bara ka yelema do tabolo la ka fo anyere ka barake terrain ka ole ka ngake kumai o kama anyanga nafulu anga hakilina taw anan dusu faranyonka ne tara mo woro tara changement o Mali kono ka ta terrain ka Bamako wasa anga se ka demeke ka lege terrain ka barabe chochu mama fa mako étude pilote adana ne munyi anya projet sebe ka fo ambi fe anga se ka demisenu jeune faranyonka ulu ka se ka tasugu kono ka lage mune la yoro nogole no folo ka mo hakilla yelema donc a beda na ne sensibilisation ni anwa ngamina kuma ni mo yi mais bara damne na anya ye kuma kan mais il faut que on yere fana ka baraka sur le terrain c'est pourquoi anya baraka sur le terrain c'est pour cela que ame fa profiter changement o Mali tokola ka changement o Mali membre befu chewo muso edona sugu kono ka on demeni furanai ka on demeni peduni aratoni bureti ambi fo ki wali nyumando ani mo fana ima se terrain ka mais yi hakil nata di yi dusudi ani funu munu fana tanga ala anga association kono mi nyan de meni hakili ka an wele ka an de meni nafulu ka an de meni atoli de blasrali amba obefo ka wali nyumando ambe profiter ka buzola ka obefo jeune chefara musoka dugutugu fo ani doso ka nyemgo ani bozo yera ka nyemgo ka befo maoma wilila ka se amma ki fo buzola kono alhamdulillah antara ayambunya ayan karama ala ka obunya ka ukarama ambe dina nyemgo fo aka gele dina mami ma an wele ka fo a obe baramina akadanye amba oblasra ni hakili autorité o kami président ni ministre la ka jigi gouverneur ni maire la maire de la commune ni maire de ville mo chiti ama mi rencontre min ka fo effectivement jamana nogolindo amma go be demena ame mi fana fo commerçant parce que ni ay ni bara be kera c'est parce que mo mun be fere ka sugu kono u yan kumeni bunani karama mi ka fo effectivement on de be ni nogola akadanye akandeme sugu blo mo marché rose kulu fana fu kosobe ani commerçant détail munu yera be stra ko gauche ni droite fa ni bara beke bunya kono amanda nyaka si gudron ka mana o kumana aw yera amanda ka si gudron ka parce que abar na o sikira yoro be no ma ko ko yoro de ta obolo anwo ama an na fara nyonga ali saka lege jamana mi saka bono wala tugumi mo munu nyande me comme ça pe mo le compagnie de munu ye peinture da ma fu anyo de ke ka yoro be peinture ke ani compagnie macro waste munu be nyamanche ulu na nan de me kalokele katugo anko ka nyamanche an no fe ka ubefu ka ube wali nyumando amba ufobi ane bozula sigida baro maintenant pour que ka seka projet blasinga amba fama ko projet pilote o nyanyi ni bara di ba jate bina mune problème ambe ba ko Mali no golindu amba do fana jamana na no golina tseka tanye o de la anye méthode scientifique ta ko ray mini kata la science la ni bi faka barake jamana kono ibe mune ke folo amba fama science la ko observation ko ka nyanyi ni ka famu ka ye nyena antara nogoy mu ye nogoy sera parce que autorité tie min ba fo akana no obu parce que jamana ni fanga tie min ba mo dankari ka fo akana ke abeke donc il y a un manque d'autorité anyo jatemini
Flana e mi munu kan ake asetuye. Ulu fe autorité bambolo me wartambolo kake. Warta bolo muna parce que programme de make plan de make mi ma fo beki ka responsabilité do mairie ka bara ini ministère de l'assainissement ka bara ini premier ministre ka bara ini président ka bara ini commerçant ka bara ini dugudenw ka bara ini visiteur ka bara ini ka beka bara di maka fo e ni yoro de ni bara ina. Donc il y a pas de responsabilisation beka bara ma di ma donc on fait comme ambe ka ninke ka anga contrôle de ka anga bara konana ko responsabilité ta ka de mo ka do joro e mi bara la. Donc ça veut dire que ni jamana nyamwo nous wila ka fo kubi volonté politique awara nyama hakilina aw ya fo ko volonté politique to ko jamana nyamwo de mata u sebema sebebe ke ni mu sebebe ke ni kumadi ibe bode ka fo télé la radio la ne de jamana nyama yi ne de ni ministre yi mbe fe jamana kasania. C'est très simple. La volonté politique commence par l'expression politique. Au korayi hakilina mimi ku abe foni dado de mo ka mu klolo ka do kibi sebela ka ti dusu la waso ka ko bara sebe o drone volonté sinon volonté de sans faté duguma. OK? Donc c'est important que autorité mo ka bo. Mani mi fona fo il faut que autorité mo ka jate mine ka fo mo ka nga dege sania la parce que mo ma digala no go digala lo be digala ba comme si c'est normal parce que sania anafa ka bo mo ka ngo do u klo kono dongo do ni yoro no woni no soso be di mo be bana be ke ni bana kere bita furasa ni e furasa ka warbe ba ni warbe ka ibike fantan obi konwa bilila donc konwa ni senga mi be mo kan vie sharing abeke parce que no de fembe damine ni jamana masania mo ti se ka kenaya ni mo ma kenaya u ti se ka barake nu ma barake u ti se ka dumini ke nu ma dumini ke u be toro ba ko njaka gele parce que ni warti bula be gele ni warbi bula te gele donc c'est élémentaire or la me kan autorité ou interpeller u ka jamana do rencontrer ka kumu fe ka funyena sania e jago ya do wana ma ke fana dankari be kila kama anye changement o mali mbara damene kalotan ani saba ani mo keme ani binani wolonvla 147 personnes aya damna nodi ulu de barakanye régulièrement abora ka dumine faut ka c'est 38 personnes ma ulu de barake kama do folo fa do laba ambu fo ku wali nyumando nya fo woni jamana be jo beta damene ka laba ayi afanga te bela adusu te bela a hakili te bela a kenea te bela a donia te bela mais bébé nyokon dafa bébé doni ndike. Donc dans toutes les luttes de l'humanité mogodo de be keleke wa kelete ta facilement de ateta noyala de ayi hali ni yake ala ni ala kira kama do be seki ni ko be ni ken na folo de kama obi abaka toko de kama obi place kama parce que jamana min kono mo digira ka baraka pour que fendo ka duma jamana min na mo be baraka pour ka place so be ka mo ka voter ye o te se ka famo ka fo ke bi ka bara de blakata baraka ala kama jamana do he ka so ite fen sorala. OK? Donc séance do bo nya fofana ka fo mo do bi be satisfaction soro ka fo jamana be jo anga intérêt mi bala anga jamana do akada nyami fakatanye o follow ni bekenera anya ka mo bulu be kenara o flana ni jamana kai touristu be seka na anga jamana kono be wardo anga jamana kono jamana do be na fara so be tanye ni jamana jelendo jamana do hakili be sigi u be kenyogon fe u dusu be dai la nyogonyi u be barake u niumbe matarafa fanga be dulu be barake do ya beaucoup de choses dedans mi sania dromi na no droni o de kama ambata ansebela. C'est pour cela que comme un projet Bantola le 31 décembre 2022 parce que le projet pilote de Kunambi a testé en gouvernement faut de Bunada Beka ka fo beye alhamdulillah anya damine amina laba au kama à partir du 31 décembre 2022 antena sou konna fura tuguni muna parce que anya projet pilote ka nyanyini di parce que furani te solution droit furani nyanyini droit ya kola solution e mini autorité nanga baraka nyogo fe anga fo jamana donye bede ka bara e sania yi moko kelen ka barate maire dron ka barate gouverneur dron ka barate ministère de l'assainissement dron ka barate ayi commerçant mi be ferili ko ka barado wa client mi be sani ko fana barado muso mi be ferili ko ka barado o sigi nyogo ka barado police mi mette me kare kono ka barado sorasi mi mette me o fana ka barado donc mogo ibi yera santi ki jamana dinyi sania yi ka barado di ignoro joli i joro ba yoro la donc il faut que beka ta sebela flana na make autorité drone be saka dankari ke mugolo okoraye jamana nyemo de be saka fo mugoi ni make dankari be kila ka loi sigatika o lamba nyine ako fanake donc an kon be faka mi fo anga projet ban alhamdulillah adamne na novembre 2021 avec un ban le 31 décembre 2022 changement mali adamne anya laba ni anga logo eta voilà ne ka badji ni donc an woni ga jamana kele abe continuer do amina barake bolo kura min ka amino fana nyefo vidéo wera la mais pour le moment c'est pour vous remercier sincèrement ayan deme alaka ausara alaka anto nyogoni alaka faso kanu do ambe kono alaka to anye sania min ngani anga jamana ye asania ka do bedusula
ka do bɛɛ hakili la bɛɛ k'i fanga don a la ɲamamina ka bila bɛɛ ka da la a ka bila butigiw bɛɛ da la a ka bila service bɛɛ da la ɲaman ka se ka cɛ jeunes ka créer jeunes ka baara sɔrɔ u ka ɲaman ta ka taa bɔ u ka ɲaman recycler u ka transformer k'a yɛlɛma k'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye min bɛ se ka nafa ɲɛ jamana fana ye u ka kɛ dans le cadre d'un programme min jamana ɲɛmɔgɔ de b'o programme kɛ k'a fɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn k'a kɛ o de la an ye recommandation dɔ fana kɛ k'a fɔ an bɛ don kelen ta k'a fɔ ko journée de salubrité ka kɛ Mali kɔnɔ an ye min proposer o ye samedi fɔlɔ du mois le premier samedi de chaque mois an ka kɛ saniya don ye sibiri saniya pour que bɛɛ ka se ka bɔ k'i ka dalala fura k'i ka so fura k'i ka butigi da fura k'i ka service fura k'i ka yɔrɔ bɛɛ fura hali lieu public ninnu na jama bɛɛ siri misiriw ni églisew ni yɔrɔw la k'olu bɛɛ fura pour que an ka se ka dege saniya la an denw ka saniya u ka dege la u k'a dɔn ko saniya nafa ka bon bɛɛ ka se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana jɔ vraiment ni donna mɔgɔ gasi la o bɛ yafa n ma mais nin kɛra pour que k'a fɔ ɲɛna an ye baara min daminɛ changement Mali tɔgɔ la ka suguba fura ka sugu bulon fura ka boulevard du peuple fura Bozola kɔnɔna na Bamakɔ la République du Mali kɔnɔna na o de bantɔla filɛ an bɛ fɛ k'a fɔ ye a daminɛna cogo min a labanna cogo min na alhamdulilayi an y'an ka baara kɛ k'a laban an bɛ autorités fo an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo an bɛ jamanadenw fo an bɛ changement Mali membre bɛɛ fo a n'a sympathisant bɛɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye a k'an bɛɛ sen wɛrɛ